Conseil des ministres bara olu timela an ka jamana kɔnɔna la arabadon n'o bɛnna janvier kalo tile 10 ma san 2024 Conseil des ministres bara olu timena an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya hukumu kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la kɛla palais de Koulibaly a bɛ fɔ o ma ko salle de délibération bara bɛɛ lajɛlen timena yen nɔ ka dɔ ka fɔ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale ka ɲɛmaaya tun b'o minɛn kɔnɔna la kɛnɛ in kan a bɛ fɔ o ma ko projet de texte olu dɔ adopté la o ka bɔ yen nɔ ka tila ka kunnafoni dɔ kɛ a kɛnɛ kan n'a fɔ o ma ko communication an bɔra yen nɔ a bɛ fɔ o ma ko chapitre de communication o kuma kɔnɔna la an ka ministre ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiritigɛ ko ma ani wa bunahadamadenw ka hakɛ ko ale fana ye kunnafoni kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun y'a ta k'a lajɛ f'o ma ko rentrée solennelle la an ka wa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye garisigɛ sɔrɔ ka se ka ta jugeya bunakun kɔni kan olu ka doli u ka formation na san 2022 i b'a ye k'a fɔ o exercice budgétaire hukumu kɔnɔna la kalanso min bɛ tali kɛ institut national de formation judiciaire n'a fɔ o ma ko maître Demba Diallo o baro bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen nɔ mun y'a ta k'a lajɛ sariya mun n'a tala k'a fɔ ko loi d'orientation et de programmation mun bɛ tali kɛ kiiri ko bunakun kan san 2020 ka taa bila san 2024 la ko ministre in k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni a ye wa baara minnu kɔni boloda exercice budgétaire hukumu kɔnɔna la san 2022 mun hukumu kɔnɔna la o bɛ ka baara minnu boloda fɔlɔ o bɛ k'a fɔ maa 100 bɛna ta n'a fɔ o ma ko auditeur de justice o hukumu kɔnɔna la maa 80 bɛ ta o bɛ tali kɛ ordre judiciaire la o kɔfɛ maa 20 bɛna ta o bɛ tali kɛ ordre administratif la olu bɛ k'a fɔ olu kɔni bɛna ta ka olu fana former mun y'a ta k'a lajɛ wa jaabi minnu kɔni bɔla i b'a ye k'a fɔ olu baaraw kɔni bɔlen kɔ min ma kofɔlen ninnu kɔni a fɔ o ma ko formation SNJ service national des jeunes olu fana baaraw timɛla k'a daminɛ avril kalo tile 25 ka taa bila octobre kalo tile 25 la san 2023 olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla o de hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o formation militaire in kɔfɛ n'a fɔ o ma ko wa service militaire obligatoire n'o kɛlen bɛ kɛ diyagoya ni i kɔni ye fonction publique concours sɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ wa ni magistrat ninnu yaasa k'o kɛ magistrat dafalen k'i b'a ye k'a fɔ o bɛna baara dɔ fana bolo la n'a fɔ o ma ko formation o formation kɔni i b'a ye k'a fɔ o bɛna ta ka bila kalo 9 o bɛ kɛ formation théorique la o kɔfɛ ka tila ka kalo 9 fana ta k'o kɛ formation pratique la n'o banna sa a bɛ fɔ o ma ko o kɛlen magistrat olu datigɛliw bɛ kɛ k'a jira k'a fɔ o baaraw bolodalen don n'o bɛna kɛ institut national de formation judiciaire la o baaraw bɛna kɛ wa don nataw la hukumu kelen kɔnɔ n'a fɔ o ma ko chapitre de communication kunnafoniw fana o dili ma mun ni a bɛ tali kɛ wa an ka ministre de la refondation de l'état ni ale ka baaraw ɲɛsinnen bɛ institution yɛrɛ olu saralabɔli tagamaw ma a ko a bɛ kunnafoni kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma o la a y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ journée a fɔ o ma ko journée nationale de la souveraineté retrouvée olu kɔni o dantigɛli baaraw kɔni hakili jigikɛlaw la ka sanga mun kɛla wulikajɔ la jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ janvier kalo tile 14 san 2022 tɛmɛlen ko ka wulikajɔ kɛ jamana tɔgɔ la ka jamana ka yɛrɛ ye kɔni di a ma ka se ka dɔ fara jamana ka seko la ani a ka fanga ani ɲɔgɔn minɛ kɔni kan jamanadenw tɔgɔ la o don mun tala k'a bila sen kan i b'a ye k'a fɔ ko o don kɔni bɛna lakuraya ka ɲɛnamaya wa mali sigi naani bɛɛ lajɛlen fana la baara mun y'a ta ka lajɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka hakilinaw fana don ka se ka a sinsin kosɛbɛ o kuma kɔnɔna la ko nin baaraw kɔni a bɛna boloda n'i y'a ta k'a lajɛ janvier kalo tile 14 o bɛna kɛ don ye don mun kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn a ɲɛnamayali ma jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ kɔni kɛ ka se ka fanga ni ɲɔgɔn ma jamana ka ɲɛtaa la k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ bila o minɛn kɔnɔna la cogo min na maliyɛnw fana o bɛ se ka u ka jamana a tɔnɔbɔ ani jamana fana lakɔlɔsiliw jamana fana sen doliw i b'a ye k'a fɔ ɲɛtaa siraw fɛ jamana ka hɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na a sinsinna o fana kan ko nin don kofɔli a bɛna ɲɛnɛmaya janvier kalo tile 14 san 2024 o nata k'i b'a ye k'a fɔ baaraw kɔni bɛna kɛ a bɛna bila hukumu kɔnɔ kɛrɛn la i b'a ye k'a fɔ kɛrɛn la mali ka yɛrɛ ye ka tila ka jamana fan bɛɛ kɔni bolo da ka kɛrɛn la kidali minɛnnu kɛla kɔfɛ in na an ka fama tigilamɔgɔ fana fɛ mun y'a ta ka lajɛ wa hakilina mun bɛ yen nɔ hakiliba bakuru la ko a kɔni bɛna ta ka se ka kɔkɔrɔma dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma ka baara la ani maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ wa k'i b'a ye k'a fɔ ɲina t'a la wa baara minnu kɔni bolodalen bɛ ka se ka sankɔrɔtali kɛ kɛnɛ la a bɛna tali kɛ k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔna la a fɔ ma ko an ka jɔnjɔn yɛlɛ n'a fɔ ma ko drapeau o baaraw bɛna kɛ wa a fɔ ma ko kalan leçon dɔ bɛna ta k'a kɛ wa mun bɛ kuma tuguni wa an ka jamana ka ɲɛnamaya ko k'a fɔ ka taa se a ka yɛrɛta ko ma o kɔfɛ joli baaraw bɛna kɛ ka taa se wa baara caman bɛ yen nɔ minnu bolodalen don jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ k'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ ninnu na ka se ka ɲɛnamaya mali siri naani bɛɛ lajɛlen la
tugumina akaseka to mo akilla ka abinyana maya tugumina san bela jelen fana la Allah ta'ala sunama jamana nyama ya ka akilna o be mun ko fo nambola ino anga kalanso ministry ina fuma ko ministre de l'éducation nationale e kuna fulli ke conseil de ministre ma ka sanga mo betele ke wuli ka jamu ko ntale na fuma ko wa état généraux de l'éducation baro mun ko ni mbesena mun ya ta kalaje fele mun ko mitikale mbe akuka ma afuma ko commission nationale d'organisation o yikoro follu ke ka nyeshi ama ni ata ka laje bara mun ngoni ni abdullahi be mali region bela jele ngono kata se bamako faba mafuka ta se jamana ko kana mano fuma ko diaspora mon ni abitale ga kan la Berlin Ottawa Paris Tunis fokata se Washington ma wa fuma ko fa national o bulu bara ko bulu dalembe o bina ke wa anga jamana ko kon na la wa be ka fo fuma ko fa national o bara be ke wa jamais que l'oclétan ani woro ko tabla jamais que l'oclétan ani ko la samba flan mo ani nani ba ko fa ba ko yano ne ko mo gelen ngono ameto yi mo metelega an ministre de la jeunesse fina ko ani ni farawlo nyananje ministre mo kuma wa jamana de faso jeni maya wale obese ka timeto ko na tabulla ministre afana ayi kuna fuli dike kan se conseil de ministre mamuni abitali ka kan la afuma ko nyon fara nyon kan dine ngala an teleton ka fara nyon kan ka se ka bolone mu ke foka tasi na fulu fana fara le nyon kan nyashi anga egli jumalu ka talima kan la Côte d'Ivoire ko fe no afuma ko kan Côte d'Ivoire 2023 on kibaye ka fa fara nyon kan abaro kon timela commission nationale de mobilisation pour kibaye ka fa lu kon tigala senga to mina wa anga eglu lu senga seka to coupe d'Afrique la akake wasa okumu kon nala wole blala jamana dum fana ma ka seka wa babu kon ke okumu kon nala mum tale ke janvier kalo kle nani kata bla janvier kalo kle woro tamela baro kon ke la samba flani mo ani nani kibe ka fo ni baro kon la singa akila muna ode ka sega ka programme de mobilisation des ressources na folo be sega labo to na jamana don me sega o baro ko ni ka demeta ga nisi an egli ma o tigla ma akran la kibe ka fo na folo ko ni bola don ka masabla mo ngene yira chama ko ni ka fo ka tase million keme ani million bisabani shegi ani akunga fin o ko ni be ka fo warde consola ka di anga eglu kan la o deme baw fo ka tase ko koroma do baw mo bitale ke supporter la ani journaliste be ka fo deme mena taka dumani eglu yere tugumna mo be se ka tanga se wo ke bunyani karama konna la wala mum taleke ni tago bisan nan of mo 34e édition coupe nationale coupe d'Afrique des nations to la kibe ka fo tolanti o baro kon bulale no mumna damne janvier ko le tan saba kata bla février ko le tan kala samba flan mo nani korvar ko fe no wani wari ngon na ka sababu ka seka demme be kusbe anga mataba mamun natani baro ko ne ka kala ka sigi namola no mo betalike anga ministry mun ka bara ni maliya mun sikile jamana ko kan ali wa farafina jamana dole nyona otama osara labolli be ka fo o ministry ko ma folle ka ni conseil de ministry ma mun ya ta kala ja fo ma ko be ngamun sala ka soro e wa fo ma ko wa journée internationale des migrants samba fulani mo ani saba ayi ni folle ka ola bara mun no lu dala samba fulani mo ani saba ka se ga atime journée internationale des migrants ki be ka fa ko ne timela siga ko fe no décembre ko le tan tabla wa décembre ko kile muga ani fulala samba fulani muga ani saba afama ko wa kuma demo ko silembe ado kama kasindi muga afama ko wa faranyo kan almani ya buna kun kan to mina fana kan nyeshi wa watiyelma o kololoma kibe ka fa ma kene saba ana kun afa olu de kon bola ma jien fan chama fe ani mali region chama la ka se ka faranyo kan ka sika suka fe no abaro fana kala kenela anga ministry akanyama okumu konnala mun ya ta laje jamana bulo fara chama tumeno mun yi osindo barena wasika suko fana feino ibe ka fo mun be tarike kenela wa akilin mun kon fala fen chama la gala mun be kenela wa ni bala kela manun kon kanu talike mun meta jamana ko kaka sigi gala mun be o ka ko sebe o yesinzu ka wa bara mun fana ga bulla ka seka fele soro to mina o ka gala ne seka ta boy to mina o yesinzu ona nyono ka ñun tama kon sala ka soro obulo mun ngoni kela ka nyashi jamana nyamo fana ma obsika wa badu ala tugumina ya sa galen ne saka wuli ka bo ka wa mado ndoro ma mumu talike wati yelma kololo fana la fana ñun jama be no akilno tala ka saka bulu nyamo ka tugumina obsika wuli ka joke ka saka wati yelma fana o kololo yi o kala tugumun la alsa hameto wa kuna fulli kenen kanu talike communication la mumu talike anga ministry mga barani silim be kanala wa muso demso ani du okunya nyana bal kuma ay fana yi kuna fulli ke ka nyesi ko sa de ministry ma
mun ya ta gala ja famma ko wa fede wutto ni be ka fo baro ko ni o lancement baro o mala o ka no be telega ko sebe wala nyinu chamala la nyine mun o ko ni soro la si ka fo o ko ko nala be ka fo mun be telike wa kalafili ani anyona chama wure ki be ka fo muso kan lambala ka joro bade be ola jamana ka nyata la fo ka ta se midna mun fana be ta jamana ka wa nyata ko ko nala ka ta se politiki ko anabuna kuma la nyunu chama ko nkela ka se ka abla wa jamana nyama fana nyakoro be ka fo mun telike wa anga ministry so yin akele mute anga ministry so fana be telike wa afuma ko administration on ministry so ka ta se wa enfant famille ministry so kata si apartner tektu makarin la mun be talike wa uni famla anyima tumi omumbulu baro ko kala wasa ani buye e fedo tun gibe ka fo akon be munun fe modala bakuru basa ba kon be no fo kata si kungula na wolum lama ay sinzi fe munun kon ka mun adobe talike fo kata si wa felo mun kan sigi bla ka se ka bla singa na of mako etablissement cartographie ka se ka wa karti do bla singa tukum na be se ka ire akon boro se ka no ya ko fe tuguni ka se ka campaign do buluda ka nyafulu ke ka la famille ndi ma fana ani wa shara sembe kuma loi numéro 2015-052 ka ni abetele ke degré d'application fana be kuma o kan ka se ka nyafulu ke ani anyona chama o datu munun la mun na be kuma muso yere ka ake ani o kala ni o chama ka jamana ka nyata aleni sigida ka nyata o kuma ko nala no de se fe mu mutaleke ni la jabay na of ma ko cérémonie officielle la kibe ka fo ambaro ko ni olu bolo dali no ka be février kilo kleshigi masamba fulani mu ani nani onata namola ino anga ministre mu ngabala ministre artisanat ma culture nga sekuni ndonko fokata senga hotel ko ananyo noma be ka fo ikuna folika kanya si conseil ministre ma mun ya takalaje afoma ko wa international des arts ina ulukoni bara ukol subayin ko bara koni yoro kura koni balino baro dalil kon buldalino do na taw fana mun ya takalaje barakala ani wa fenchama be ke ikol subayin yoro kon la ikol subayin kibe ka fa sigla senga kabisa bakle ke kono lan bisaba ani saba baro koni kala na fuma ko maison des arts soudane ka bola be ka fa anana ke école artisanal de Bamako ka boy kana laba international des arts na fuma ko ina o classe bakle ke kono lan biworo ani saba ngelawo tama kon solo la tugo na be ka fo mun ngoni yela ni ulu kala so be ka yoro kura kon jo adobe ka yoro nyere mauta ko ikol so ina no be dugu kon la ay rostro limano ko kata se agla chama be no da tula mun la o de sin fe o ya klina soro ka sinu wa dugu ko ka o tala sinu ko fe no ka se ka yoro baro ko ninta ko glanka ikol so bayin ko ni joino ikol so mun ni abaro ko ni bulodale no ni ala sonama wa janvier ko klemo ani duru nata o baro ko ni dala lube ke to ko mina afuma ko inauguration ma o be se ka kalango ni damne kono ka boy no anga ministre mi ngabala ministre me kana goma ani nyon na me ko no fulike kan conseil ministre ma mun ni abetele ke bana ko kibare o ka ya jira ka fa mu tele ke bana metele ko coronavirus la ko ajala ka fa ko ni ndo ko yin bana yi ko shiru ya jira ka fa ko ni ndo ko an ndo ko tamelita bebe watu wa kala ndo ma fara bana batoka o ka boy no mu metele ke bana la no fu ma ko maladi dengo o deng la kibe ka fo do ko tamele ani ni ndo ko ta ko da fara babu ni nyonche sabla ni do ko ta chala ka do ko tamele ta ka bana batola wala sen fe jamana nyama aye wala le mada ka kan si jamana no bela jele ma ka se ka ujanto ferola wa fele mun bulu dale no yasa ma ko na se ma ka se ko tanga bana no ma to ma no ma ko mesure préventive be ka fo baro ko ni aye atleti ke ka ta oma Bamako décembre que le temps sans bafla année nani secrétaire général adjointe du gouvernement madame Koulibaly Fatmata Bal à la bonne